Hey! Hey! N'i bɛ feere kɛ a b'a ka minɛnw cɛ ka don kɔnɔna la aw yɛrɛ ka langana kama an t'a fɛ ka mɔgɔ si ye ka minɛnw kɛ k'an senkɔrɔla ɲagasa yan u cɛ ka don u ka taa feere so kɔnɔ yen. Mun ko de bɛ yan? Ayiwa sɔrɔsiw y'an boli ka feere kɛ sɔgɔmada in na. K'a bali ka feere kɛ? K'an boli ka feere kɛ, an kana feere kɛ kɛnɛma ko fɔ ne donna bitigi kɔnɔ ka feere kɛ. O ko kɔrɔ jumɛn ye? Ayiwa an balila ka u ye sɔgɔmada in na. O tɛ bɛn o. Dugu cɛmancɛ la, o b'an balo cogo di? O tɛ se ka bɛn o. Fayi, Nci, aw de ye yamaruya di sɔrɔsiw ma u ka sigi dugu cɛmancɛ la wa? Mun b'o la? O man ɲi. Sago k'e fɛnɛ ka ko bɛ taa. Nin kuma nin fɔyɔrɔ tɛ la, an ka taa dugutigi bulon na. An ka taa. Sago ka tugu la, an ka taa dugutigi fo. O man ɲi. A taala di. Sago de ye mangantigi ye tan. Sago, mun de kɛla? Dugutigi, e de ye yamaruya di sɔrɔsiw ma u ka gata sigi dugu cɛmancɛ la wa? Sago, e tun tɛ yan. Ne ye sigiyɔrɔ d'u ma. Dugutigi ye sigiyɔrɔ min di a man ɲi. Dugu cɛmancɛ la, mɔgɔ tɛ tɛmɛ yɛrɛ sɔrɔ, mɔgɔw sirannen don, sugu tɛ ka jɔ. Dugutigi o man ɲi o. An bɛ jɛ k'a lajɛ ka sigiyɔrɔ jɔnjɔn da i ma, yɔrɔ min ka ɲi. Yan'o cɛ, i yɛrɛ bɛ taa lajɛ, walima i ka mɔgɔ bila ka taa lajɛ. O de ka ɲi. Kabini lawale, sɔrɔdasiw bɛ sigi dugu donda ani dugu bɔda de la. O de ka ɲi. Hey, ne ba Naam. hakɛ to i k'i ka minɛnw ta ka taa yan fɛ yen. O tuma nin y'a kukula jɔn ye tuguni. Han? Nin tɛ ko kura ye hakɛ to i ka minɛnw ta ka taa fo yan fɛ yen i bɛ taa i ka feere kɛ yen de. N denkɛ feere ma kɛ yan dɛ. Depuis e ma wolo ne ye feere la yan ne tɛ se ka yan bila cogo si la. Ne ba ne y'o faamu koyi an b'a fɛ ka aw yɛrɛ de lakana o tuma o tɛ ɲɛ baara min kɔ an k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'o kɛ hakɛ to i ka minɛnw ta i ka taa fo yan fɛ yen i bɛ taa feere kɛ yen. Adama! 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 Adama bɛ min? Arama. Arama. A n'a terikɛ Solo tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Manabɛlɛ tun b'u bolo. A t'a kɛ n'u taara soforokun na. Ne ma kan ka da i kana cɛnin bila ka bɔ. Ne ma fɔ e ye wa? E ni fu bɛɛ ka kan. N'i bɔra ka ban dɔrɔn mɔgɔ foyi tɛ du kɔnɔ bilen. A kɛra cogo jumɛn? Depuis ka dugu jɛ sɔrɔdasi ninnu nalen ko n ka bɔ yan ko n kana yila nin kɛ yan. Ne la dahirimɛ n y'a yila ninnu dɔn. Ne ko bɛɛ n y'a yila ninnu dɔn. O ma ɲa o tɛ ko kɛta ye o tɛ bɛn fefe. Ale kɛla i bɛɛ ɲɛna yan dɛ. Ayi si ma kuma. I jɔ. Jigi, a fɔ n'i k'a dayɛlɛ n k'a lajɛ. I k'a dayɛlɛ n k'a lajɛ. I bɛ se ka taa. Ne b'a mɛn bi.
si jɔn ka yɛlɛ I tɛ jiri nin to yen. a to n ka yɛlɛ Jiri nin to yen. Adama. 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 a kɛra cogo di I terikɛ de bɔra ka bin jiri b'a la. dabi kura ma jogi kosɛbɛ A juguyara la. yɔrɔ jumɛn don Yan fɛ. don an ka taa joona an ka taa a y'a kɛ dɔɔni mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a yɔrɔ dɔ karilen don dɔɔni a y'a kɛ dɔɔni i bɛ taa ni petini ye dugu kɔnɔ a ka taa banabagatɔ somɔgɔ dɔ nɔfɛ ka na Repo, aw seginna kelen. awɔ kasara dɔ de y'an sɔrɔ sira la Kasara wa? awɔ kɛ an ye denmisɛnnin dɔ de binnen ka bɔ yiri sanfɛ an natɔ Denmisɛnnin ka bin ka bɔ jiri kan. awɔ nka a wusayara sisan nɔ basiba ma k'a la an nana n'a ye an yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso la u bɛ k'a fura Ah, d'accord. awɔ Dugutigi, a y'aw bisimila. A ye dɔ di. A ma juguya n'i y'a ye an sela i fɛ yan aw ka sigiyɔrɔ ko kuma don aw sigila yɔrɔ min na a ma kɛ dugudenw fɛla ye n sejiw ye an o de bi Capitaine Rokia, oui chef mais ne bolo installation responsabilité bɛ e de bolo. O kuma e ma taa dugutigi fɛ yen ni nɔ place ko la. awɔ sisan nka Nka cogo di? Rokia, ka wulu ci wulu k'a kukala ci. O tɛ kɛ sɔrɔsiya la. chef ko e ka mission dɔ de tun e ma fɔ ko ne k'i ka mission rapport laban e kan ka taga n'o ye joona faaba la ne tun bɛ k'o de fɛn o de la ne ye sergent jara sugandi yaasa ka baara in daminɛ Sergent Jara. Et pourtant, élément ɲuman don. N'i y'a bila baara min na, a b'o kɛ ka ɲa. Mais n t'a dɔn sisan min b'a la. jara nana muso ɲini de la bɛnnakaw fɛ a bɛnnakaw de ye muso ko ɲɛnabɔla ye Dugutigi. petini min binnen ka bɔ yiri la hakili la u y'a fari natɔ ye tan Ah, ça tombe bien. An bɛɛ ka taga dɔgɔtɔrɔso la ka taa den lajɛ. N ta i ka kɛnɛ. Nse. Madara ni basi ma bɛ den na, an ka taa lajɛ. denmisɛnw tulo ka gɛlɛn u tɛ sigiyɔrɔ kelen o
Cɛkolo i somɔgɔ y'i bannen na sa repo chef m'a dɔn aw bɛɛ kun kɔnɔ gannen nin ko in na basi ma kɛ den in na koyi a kolo de kun bɔra ɲɔgɔn sanfɛ a ma kari ne yɛrɛ ye fura dɔw sɛbɛn a kun masajiw y'o ye dugutigi Naam. yɔrɔ baasi ma ko tɛ nin ko la bilen Baasi t'a la. n'ala sɔnna an bɛna s'aw fɛ yen nɔ Iyo. min ye yɔrɔ ko ye Awɔ. pour que aw ka se ka taa sigiyɔrɔ ɲuman yira an na O tɛ baasi ye. Min bɛ ɲa an b'a kɛ ten. n'ala sɔnna Repo. Good. Repo. Ça va? Oui. J'espère que le problème est double. Ok. Sergent Jara bem? Sergent Jara. Afla bulundana. Ntita wele kana. A to yen nɔ a ka balon kan o ka ɲi a ma kosɛbɛ a ye dɔ kɛ a ye dɔ kɛ a y'a mɛn ne fana dun a ye sɛnɛba de kɛ ne e sɔrɔ bɛ la chef Repo. Aw bɛ tɛ wuli la aw an bɛ tɛ min na i jɔn ka dɔ d'i ma somɔgɔ Tɔɔrɔ se. yenkaw Tɔɔrɔ se. nse a ye den min furakɛ kɛ o ba de ye ne ye Aw fisayara a kosɛbɛ. fisayara yɛrɛ de Ala k'o kɛ ɲɛfɛ. amina Ala ka kɛnɛya d'a ma. Amin, amin. D'accord, an bɛ sira ɲini. a sera Awɔ. aya k'aw mu fo O n'a mɛn. An ka taa. N'a ma sunɔgɔ dɔɔnin de cɛ sunɔgɔ bɛ ɲini ka ne faga. I bila kulu la sa a fɛn min tɔ ma ca bilen n'an ma fɛn ninnu livrer bi i b'a dɔn problème ba de b'a la quoi i filɛ. I bɛ taa min? Ka n bɛ taa ci la de. E bɛ girigiri ta a bɛ taa min? N bɛ giri de a fɔra n ye ko n'a ye mɔgɔ min ye n sigana mɔgɔ don a kana fɔ. O bɛ kɛ tan tɔ wa? Ne mana n yɛrɛ ye koyi a bɛ se ka ne bali ka to wa? Ɔ tɛmɛ. A kɛra cogo di? Chef n ka forota la n ye mɔgɔ dɔw ye n siganen b'u la danaya mɔgɔw tɛ. I dalen don a la? N dalen b'a la danaya mɔgɔw tɛ. San kɔni e ta bɔra a la e ka taa aw kan'u bana an bɛ taa
dɔɔni aw kana marifa ci dɛ aya mɛn Hey! Stop! Yo! Hey, allez! Avancez! Yo! Stop! Attends! Atelier! Allez, allez! ay ninnu ka minɛnw lajɛ an ka taa n'u ye dugutigi fɛ yen awɔ allo chef ko kɛlɛkɛ marifa fana yera mɔgɔ ninnu bolo à vos ordres chef merci Attends. Pousse. Utan ula. Aba ani ula. Awa. Kare atlena. Somɔgɔw don. Basi tɛ yen. an cɛ dugutigi i ɲɛ bɛ nin mɔgɔ fila minnu na yuruguyurugukɛlaw de don an ye maramafɛn juguw de min'u bolo An denmuso. Baara ɲɛna. Ka senkɔrɔ juguw b'an tɛrɔ. An bɛ dugawu k'a ye. u kan ka taa faba de la yalasa ka sɛgɛsɛgɛli k'u kan nka yan'o cɛ n ka ɲɛmɔgɔw ko n ka n'u yir'i la komi u minɛna e ka mara de kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ okumu kɔnɔna la a tun ka di n ye n'a tɛ k'i ma basi an ka ɲɔgɔn ye O bɛ bɛn. a ye taa n'u ye n'o tɛ anw ye sɔrɔsiw de ye nka an mago b'aw ka dɛmɛ la waati bɛɛ yaasa ka n ka baara nɔgɔya Ni Ala sɔnna, a tɛ fɔ an ka dɛmɛ.